Bamanyare che ani muso demise ani makoro sigatenna yoro janama fara yoro sunnama kan ambaw fu ka wali mandon ka aw barkada ka akatun yi wallahi min yi mun salo yi kuranko akuni kelimbe bisi basako dai al no ya soro min yi min sirmi min kuranko kuna na kelme ka ledu boroba ka dai mali donyi ku baraji tawsa o on konin bi ni nyega na folo sanu ku bla dinga janabo min yi kuranko kelme gele min yi grupu ye gazual te sega sa min yi grupu ye na china te sega glan o fana da ma donyi da bon abi fu ka wali mano ka barkada min yi do kun kuna funin gafe kuna ko yi a jamu sigile plane awye to kun kan kuna funi kurukara ka taka amo min yi kuma bawo ko bola ko di aw mala dia kon nana sigatenna politique kuma soro kuma armadiya kuma min yi jamana yare gilami banka bi ambarko o wuli tugo faratna jamana ka jira tombaw femu bi sina mali qur'ani mali ko kan anda bi sin bila jilima bara yi jama jabara yi min yi Suleiman Aidara Shifuke ani ne Abdou Touré ata se min yi flaw dema jawi jalo on bi je ka baraka nyon fe min yi bi kan deme min yi kuna funi di crossraw kan o yi bayo mukro o alibi kana fana sabati sigatenna min yi kuna funi ya bolembe akacha wallahi ko be fuli kamati me di barawi aywa ya ko to amna kuna fuli kacha wati fene banko nebe fuli ke la mo ni kun mo bela jidina mo sege e materiala min yi Suleiman Aidara Shifuke sigatenna ben tagadu ni boni sebe min be no ni anga ma ko Nouvelle Horizon ni dankura nya boko baworo kemenani ani fly min yi anga jamana konnana je signani basiki jakul mun be minusma kulu koni yi sebe ci babo sebe min ba jira ka fo mali kono kono min yi ma tonyo ani min yi da fe wore ko kame kan yesi ma chamama min yi ni sebe bo fodo bani biche ba jire ko mi ka kula je ikare jelana ni ata kala je kalu saba bara min be no bi ke minusma konnana ko bra jire ke sebe fro yi akilaw ani armadon ga jusharew abaka gmenna ka saka odan telike min yi minusma ko ka kalu saballa bayna ka damne jabe kalu kli folola tabla ni nyinga min yi marskalu kli bisaba ani kli wi so from min boka bi min ko ni so from yi akono kuma ka gil ko so do ya jira ka fo fami ko ni ma ke me shegi bidru ani fla dina dinga masmalu ko lu bla gile yi gile asro ila min bi no no yi usro usigro la no yibwala ma keme duru binani ani saba ulu bela jire ko ni ulu fala ko ni jimana ko nan no ye mali no fana yibwala ma keme ani ma wulu fla ibay ka fo ulu tunna pereglem pew akala ko tobla to bina ka nula no fana yibwala min yi ma bidiru ani duye ko ulu ko ni sebe jugina o ame do mina ina fo bi ni kuma fole min yi ma keme ani wulu fla o jugina ma bidiru duru ulu ko ni mina ka ke bulu ko mai kuma fole min yi uyi privilegelu ke ko jumla dinga na smalu ne do munu ni gu fara nyonka kibai ka fo min ko ni ma ke mesaba ani muga ani saba ulu fana ulu yi gele abaso ko ni kala sida mununa ko ulu de fleni munisma ka fola ko kala bumako gawo kidal menaka mopti kata setmoktu min ni kay kushala sigaso ko ni kala oro de la ko min ko ni mali jumra ko ndana ko armadenya ju sharia ka bini ka ke gele ay ko sabla ko dangare kelembe ala yo chamana min ni kuma kon fola ufe o jumna ni mo fana bi ku kala jelaw ni ku yechu o fana sigi singa tanku armadin ju shada mimi ka fo misma mo fe akobe damin na nga jumna kono aga seka dabra ni kuluka ni ngwe sebe mi no nanya sama ka bo ni nga Nouvelle Horizon kono mamu nya sebe au de la rédaction. Amé la rédaction Bella Djelefo kan Nouvelle Horizon ma Bella Djelefo. Karamogo Abdou Touré ibina ye ka fo ko ni mine ngono ko ni soglo le meni ka ye bi ko chama ne ke. Ye sebe min bla mo o sebe kelen kan Nouvelle Horizon ayo bina yela ka fo ko gele ya ba o de be bien que ya tomba ani amun ka jamana re ni ngon chebi. Ibina ye sebe min ko fo no yu ka kalo saba sebe ayo ko mu mbora ni abe jekul barke dam yere ba kono na be no ka alamadiya jo ni sherio ayo anu luka hakew ko lu la kolosi ibina yira ka fo u ka bolle na minye ka ta jambi kalo kle fo la kana bla marsi kalo kle bisaba ni kle na aya wi sebe mi ko ni bo sebe be mali so la su abo lu ko ni jalaki aywa jalaki ko ni kele ibina yira ka fo abe be fo page no ye tandu ni ko na shima ya yira ka fo ka bo jambi kalo kle fo la kana bla marsi kalo kle bisaba ni kle na aywa sebe mi yira nu ya ayira je bela jelena no ye tenando e men kalo kle bisaba yira
ibina yi k'a fɔ ko sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ ko ayiwa adamadenya jo ni sariya min kɔni bɛ ko a sɔsɔra ko n'i y'a ta 100 o 100 ibina yi k'a fɔ 151 ibina yi k'a fɔ olu de kɛra ka farankan ya a ko la tuguni mun n'i y'a jateminɛ u bɛ tila k'a sanga tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ ko caman de kɔni farala kan ibina yi k'a fɔ nin wale jugu min ko nin wale min kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ jɛkulu wɛrɛw b'a la koyi nka i bina ye k'a fɔ olu y'u sɔnni sigi ayiwa Mali kɛlɛkɛcɛw de ta kan i bina ye k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ kɔni ta ye olu kɔni u ye sɛbɛn dɔ d'olu ma u ye baara in kɛ u ye sɛbɛn dɔ yir'olu la ko ayiwa an ye baara min kɛ a filɛ nin ye aw ɲɔrɔ ye o kɛra ka bɛn ni mai kalo tile 15 ye Mali yɛrɛ cɛmancɛla fɛngɛw ka tɛmɛ Abdoulaye Diop yɛrɛ fɛ n'o ye minisiri min ɲɛsinnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ olu kuɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ale kɔni ma a ko ni daga girin dalajɛ ale yɛrɛ kɔni kumara Mali tɔgɔ la ayiwa olu fana ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko kɔni ye jalaki min ta ni o jalaki ye minisima ka jalaki ye ka ɲɛsin olu ma nka a bɛ waati min na k'olu kɔni dusuma kasilen don bari ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ ko olu ka kɛlɛkɛcɛw ye baaraba mun kɛ n'u ye k'u hakili to adamadenya jo ni hakɛw la ayiwa ko munna ko u m'o don sɛbɛn in kɔnɔ olu bɛna ɲininkali kɛ maanifɛnw kɔlɔsi ani u bolofɛn kɔlɔsili olu ka kɛlɛkɛcɛw b'o baara mun na ko mun de la u m'o don sɛbɛn in kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko banbaciw kɛlɛli ayiwa walasa maaw bɛ se ka segin ka na u sigiyɔrɔ la u bɔra yɔrɔ min na ka d'a ka jadi wale y'a sababu ye olu y'o baara mun kɛ ko kun jumɛn de la u m'o don ni sɛbɛn in kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna la tuguni min ye minisima ale ni Mali kɛlɛkɛcɛw ye ya ko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ nka u bɛna jalaki bi Mali kɛlɛkɛcɛw kan k'a fɔ k'an bɛ waati min na ko jɔyɔrɔ filanan kɔni de bɛ di Mali kɛlɛkɛcɛw ma bari k'olu ye dankari kɛ maa min na ko bɛ ti jɔ fo maa 320 na min ye jɛkulu min n'a bɛ fɔ olu ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans k'olu ta kɛra fo maa 410 ɲɔgɔnna si ye o fana bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko jɛkulu wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu fana bɛ ka gɛlɛya ta ko k'a ɲɛsin alamadenw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sɔrɔdasiw u b'a ye k'a fɔ opération kɛlɛtigi ko olu kɔni ye gɛlɛya ta ka se malidenw ma yɔrɔ min na u y'u da don yɔrɔ min na o ye cɛkɛrɛ ye n'o ye Tabakɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko Ronkondo Ɲa Uru Fetu Woriɲana Akɔr Asa wɛrɛ Dajɛrɛ Wotoro Latalaya El Aya Okungo tous les fo ka taa se Mura yɛrɛ kɔni ma koyi i bɛna ye k'a fɔ nka nin bɛɛ yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ Mali ɲɛmɔgɔ kɔni b'a yira k'a fɔ ko i bɛna ye k'a fɔ kuma min kɔni bɛ ka fɔ ko k'a nkalon da kɛnɛ kan ko i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin wale ninnu yɛrɛ ma kɛ yen nɔ ko kuma tɛ ko ka taa fɔ ko Mali kɛlɛkɛcɛw binna jamanadenw kan nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i bɛna ye Mali gouvernement olu kɔni b'a yira k'a fɔ ko bi ko Mali kɛlɛkɛcɛw ko a bɛ i n'a komi olu bɛ malidenw de ka bila la olu bɛ ka malidenw ka lakana olu kɔni bɛ ka o de sabati mun ye malidenw ka malidenw kɔlɔsi ayiwa k'u lakana olu kɔni ka baara bɛnnen b'o de ma ko ni Ala sɔnna ma o baara in kɔni ko foyi kɔni tɛna b'o la ko jɛkulu o jɛkulu b'a fɛ ka baara kɛ ni olu ye min ye k'u hakili to adamadenya hakɛw la k'olu kɔni ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye nin tun ye Awa Seyidu Tarawele ni y'ale ka fasiri anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sefukɛ min ye ni gɔngɔrɔ kɛlen ni sɛgilifara ka maa min kun suwa gɔngɔrɔ kuru u ka janfa bɛ a la n bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko ma ko sɔrɔdɛma ko Bamakɔ la a bɔ ko 5,812 ko fɛn min ye wɔlɔfɔw ka jamanakuntigi ye ni o ye Union Africaine ɲɛmaa ye Macky Sall k'a kumana a kumana fɛn min ye Mali cɛmancɛ fanga taabolo kan kalo 24 a n'a kɛ k'a fɔ ko a sɔn bɛ o ma ka ban n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin kumakan ninnu sɔrɔla min ye an cɛkɛɲɔgɔn dɔw fɛ ni o ye Jeune Afrique maaw ye min ye wɔlɔfɔw ka jamanakuntigi ye u ni a kumana min ye Mali ka cɛmancɛ fanga a kuntagala kalo 16 kalo 24 a hakilila ye jumɛn ye kuma min bɛ wɔlɔfɔw ka jamanakuntigi da o tɛ kuma ɲuman ye sabula kuma min b'ale da o ye putschistes de ye o tɛ dɔwɛrɛ ye n'o ye fanga jɛsobaw ye o kuma b'ale da hali bi ko fɛn min kɔni ye kalo 20 ye a ka fɔla ko kɔni sɔrɔla Mali yɛrɛ kɔnɔna na cɛmancɛ fanga la ka ban o ko kɛlen kɛra bila bila ale ka yelana ko fɛn min kɔni ye waati ye min bɛ di maaw ma ko o tɔ kɔni kalo 24 na ko o tɔ man ca ko k'a lajɛ ko k'a dala kelen dɔrɔn fɛn min ye an ka jamana famaw ye olu caman bɛ yen nɔ u bɛ k'u wakiliw kɛ min ye lajɛrɛ mun ka kɛ bi u n'u bɔra a dɔgɔ kɔrɔ kabini min ye mai kalo tile 21 ye a kɛra kaw fɛ yen Gana faba kɔnɔna na min ye bi juin kalo tile 4 min lajɛ kɛrɛnkɛrɛnlen n'o ye lajɛ balalen ye u kan ka kɛ min ye
min ye CEDEAO o jamana kuntigiw ani gouvernement ɲɛmɔgɔw olu ka danganiya kɔnɔna na hakilila jigila min ye kumakan ka kɛ fɛn min kan o de ye gɛlɛya min bi Laginɛ Conakry Laginɛ Conakrykaw olu ka baara bɛ taabolo minnu na min ye a ɲininkala o koɲɛw la a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Laginɛ famakuraw ye ko an'olu na sigi ka fɔ kɛ ka bɛn ko la walasa fɛn min ye taabolo kuraw ka se ka sɔrɔ cogo min na min ye tiɲɛtigiw kuma ma fɔ o yɔrɔ la politique kuma ma fɔ o yɔrɔ la n'o bɔla yen min ye Burkina Faso ko n'olu fana bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la sabula olu ye waati dɔ fɔ k'a fɔ ko camancɛ fanga na kɛ ka bɛn o waati ma o kuma dajira ɲɔgɔn na walasa fɛn min ye gɛlɛya a bɛ se ka wuli cogo min na ko baara fana ko o bɛ sen na Burkina Faso hakilila jigila min ye bɛnbɛn min kɛla Mali kan CEDEAO ani UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ ni olu de bɛnna kan ka Mali ka bila min ye a sigi a sɛbɛrɛ kɔnɔna na ni o gɛrɛntɛ yɛrɛ ma fɛn cɛ malidenw ka ko la kabini janvier kalo tile 9 u y'o hakilila ta janvier kalo tile 10 san 2022 o hakililaw labaarali daminɛna n'i ye a ta k'a lajɛ bi gɛrɛntɛ ni fɛn minnu kɛla a b'i n'a fɔ min kɔni ye Macky Sall ye a na kɛ k'a fɔ kumakan minnu fɔla ye a ye kumakan ninnu a ye dɔ mɛn o la kosɛbɛ sabula a bɛ waati dɔɔni bɔ mɛ kalo daminɛw la min ye Mali jamana faamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min bɛ jamana wɛrɛ cɛ kɛɲɛ ɲɛnabɔ Abdoulaye Diop ale ni minisiri saba wɛrɛ olu ye tamaton ta ka taa min ye Togo Faure Gnassingbé Yadema Togo jamanakuntigi walasa ale ka se k'a sen don Mali ni min ye an ka jɛrɛjɛkulu jamana minnu bɛ farama tile yan fan fɛ olu ka tɔnba fɛn min ye CEDEAO ye olu ka jamana 15 min b'o kɔnɔna na a se ka kɛ kumada ye an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'i bɔ a la fɛn minnu bɛ yen o ye fɛn minnu bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ ka cogoyaw la ani jamana minnu bɛ dancɛ bɔ a caman na min kɔni ye gɛlɛya bɛ Mali kan bi i b'a ye k'a fɔ o gɛlɛya kelen dɛ i b'a ye k'a fɔ o b'olu fana ka kuma dɔ la o taga ni Mali yɛrɛ ta ye sabula an bɛ fɛn min ye ɲɔgɔn siratama anw bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ don ɲɔgɔn kun bi n'a fɔra ko an kɔni bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ an ka se ka bɔ a kɔnɔna na nka fɛn min kɔni ye tan ni kɛ segu ye ka ban o daminɛ Faure Gnassingbé Yadema fɛ walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ min ye sɔrɔdɛmɔgɔ kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Mayimuna Dunbiya ye an bɛ Mayimuna Dunbiya fo ka sɔrɔdɛmɔgɔ maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abibu Ture ne bɛ tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'indépendant i ye kuma min bila sisan n bɛ n da don o la min ye k'a fɔ lajɛ min n'a bɛ ka labɛn n'a bɛ kɛla bi yɛrɛ n'o ye juin kalo tile 4 ye a kɛra jamana kan nka yanni o cɛ i bɛna ye Mali minisiri min bɛ yen n'a ale yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ olu ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale kɔni ye wuli a ye wulikajɔ kɛ a n'a a ka baarakɛɲɔgɔn ayiwa i bɛna ye k'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na lajɛ min bɛ yen n'o o de bɛ kɛ bi CEDEAO fɛ min bɛ kɛ n'o ye kɛ juin kalo tile 4 ye ayiwa i bɛna ye k'a fɔ Mali kɔni ka minisiri Abdoulaye Diop kɔni ye taama minɛ ta a ye taama minɛ ta laɲini ye jumɛn walasa gɛlɛya min bɛ Mali kan bi olu bɛ se ka wuli cogoya min na ayiwa i bɛna ye k'a fɔ a sera jamana ɲɛmɔgɔw ma ayiwa ani jamana minnu ni anw n'olu sɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn na ni anw ni jamana minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kelen na n'o ye farafinna keleya tɔnba yɛrɛ ye koyi i bɛna ye k'a fɔ a ye taama minɛ ta an bɛ waati min na Mali ye jamana ye i b'a ye k'a fɔ ka da a ka premier minisiri fo ka taa se Mali yɛrɛ ɲɛmaa maa 148 ɲɔgɔn na si olu kɔni ka taama o balilen bɛ awa hali u ka sɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ sigilen b'o kan nka i b'a ye k'a fɔ hakilinaw kɔni bɛ dugu ma min b'a jira k'a fɔ ko bi ka bɛn ni bi jɛ in ye ko min ye gɛlɛya min bɛ Mali kan n'o ye embargo ye ko ni Ala sɔnna a ma k'a bɛna wuli Abdoulaye Diop i b'a ye k'a fɔ a wulila a taara taama la k'a bɛ taa président ye ci min dɔ da ka t'o fɔ ayiwa Mali président a jɛw ye n'o ye jamana wɛrɛ présidentw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya in bɛ se ka wuli cogoya min na o de kama i bɛna ye k'a fɔ Malabo yen nɔ min ye Théodore Obiang Nguema ale ye président Guinée Équatoriale président ayiwa a ye bisimila minɛ o fɛ fo ka taa se Dani Sassou Nguesso ma ani ninnu bɛɛ ye kuma ɲɔgɔnya kɛ ayiwa a bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko min ye farafinna keleya tɔnba ye ko olu kɔni bɛ Mali ka bila la walasa bɛn o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na o latigɛ kelen kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni ye président ka ciden ye ka na jamana in kɔni a bɛ taa la cogoya min na ka se k'a ɲɛfɔ ninnu président bɛɛ lajɛlen na ani gouvernement ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɛna o de sera latigɛ tuguni min ye ka bɛn ni mɛ kalo tile 27 ye i b'a ye k'a fɔ ani Musa Faki n'a bɛ fɔ ale ma ko commission de l'Union africaine n'o o président yɛrɛ kɔni y'ale a n'o de fana ye ɲɔgɔn ye ayiwa min ye walasa gɛlɛya in bɛ Mali kan o bɛ se ka ban cogoya min na ale kɔni ye laseli kɛ a ka constituteur kan min b'a jira k'a fɔ ko halisa olu fana bɛ Mali ka bila la walasa gɛlɛya in kɔni bɛ se ka ban Abdoulaye Diop ayiwa i bɛna ye k'a fɔ tuguni o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ docteur Nalendi Pandor n'o ye minisiri ye n'o ye
Tunisie ministre aywa anale fene ñoo anale fene ñoo kuma ñoo ya fo kata si Tanzanie ministre ma o fene bela de l'intebelin ko fe otama jiradi nu be ministre ni anu lieu ñoo kuma ñoo ya aywa abe kunye munye wala sa deli be sera ke tuka mina ngani bete melen ko fe ibina yetuguni ka fo ni delu nu be ko fe aywa ibina ka fo temelina no ye togo president fornya simbe ale fene be wuli ka jola dugola wala sa gilen ko ni abe sera bantuka mina nga alni tiendo bi gile ko ni be mali ni sida o jamana ni ñonche aywa ibina ka fo la yini ko ni ye miye kalo muga ani nani o be sera semdi mali matuka mina no ye mali ra nyema ko la yini iba ka fo seben ko na la no abe fo ko kalo tan fla fo kata se kalo tan woroma aywa ko sida ko ni ko ka ale be se ko le di mali ra ko ni ma nga alisa wuli ka jo ko ni abe sina bari sigi mi mina ke bi abe na ke mali Guinée Burkina wolu ko ni to la minye anga politique to mun be mali ra ko na ko kata se anga gouvernement ma aywa ko be ko ni tege jani me be bi ka ala woli wala sa ni me se ka ke ko nu fra to ka mina ni musa sa ka mara ka fasiriye on mi bo le ni bana ko min Suleiman Aidara Cherifuke ntege blangi son o te masebe min tege du balan ko min bon sebenye an ko muma ko le prétoire min ye sebe fraye nya boku ni nyinga nya boku keme konoton ani muka ani duriyo ko angata min ni alibi sedawo keneka min ni la jerem kan ga ke bi dasla afancha mama gani ya takalaje fem ko ni jumna nyuma nuyi ko fem min bi tarike u ka nyonye kan abina ke bi baraw bi sena bi ka ba min ni wulka joye wala sa fem min ni gilay absika duga chugo mina ko mo kana nyina min ni akla digila mali ko bi gilay ba kono fem min ni san 2012 no kala min ni fanga min bina Amadou Toumani Touré atete ka fanga adafrila mamu fe so la sala kawdo o fana ya so min ko ni gilay chamo bi mali ko ran fan fe ko ni ya ta kala je bi ko gilaw na ke so bi fem mi fen chama wani ukayele min yi fenke mambe no bay ka fo lu ko ni tunna penelen pew ali demba ko nana fami daduguni akoni sebe gelale ni duka dogo dumo mi dumo sabake duwe ka dogo mun me dumo flake dumo kelen ko ni o kelen be do taboro bi mo do so to me ma bi ire ni nga ola o gele ya ba min be na mo kono bi na fula ko ka mali o bla gele kono ni yeski ni woni ku pula kana gele wala tagara mali ka ku funa da na gele ba bi min la gele yo ka ke kusube janko min yi anga fanga bolo mun be bi maraba jakulu wala saka sika nye min yi bamanci kula ka sika nye so ka fe min yi ko da min yi madana jugula ulu sebe fa min yi gele yo ka sika duwa ani malika sika tanye naka min yi nyata baraw bala gele yi ko bi ni ya takalaje iba ka fo min ko ni gele ko ni o be ka ban sabula ma chawon be no urudu ku were nyiniga min yi anga senekalaw yi sango o samnya kala tugu mina bala gele bu kalama yoro do be no sandana ga senekalaw ko saka ta seneke iba so gele bala min yi kuma ko naw yi tabla law ka sene feuna yoro do le ba ka fo bala ka seneke o femi yi nyina min yi anga samnya yi san 2022 2023 ali ni suma shidi senekalaw ma ali ni no go duma ali ni min yi fon fo me no go senada fe ni yu bela gele duma femi ni ko ni gele ay bay ka fo o bebo sabula kuma dola min yi srani kunu mo srani formanya la o ke bi fana srani wallahi do fana ibwala min yi sedewu ani je tombo yi bi ga mali la jela mi o fana da ko yi ga min yi tondo yi ko mo ko min yi l'océan olu ko ni nyinin doke ko nyinin ko na ko farafina anga ya fa bulu fe ko ma million ta ani shiki olu bela jina bi gela kono min be no ko ngere mali bo o jumna la sahel jumna la o ko ni amalaje duna kasika wulika joke wala sanga brana misika bo ni gela ko nana mo ba kalama abi watu doni bo min goni yetaji o gela lendu sabula fami je fando fe nga fo irisi jumana ani Ukraine olu ko bi nyona ko no yi bola fami ni nyina sai gela chaman ko ni bay ka fo ondana du mali ko nana sabula jumana kan war mu so ma waro bulu ani min yi war duna waro min bi ni war kan sika do fe kibay ka fo war mi ngala maje milliard keme fula ani bisaba o kon ti warin chini ni yo fona bola kibay ka fo me do mina ina fo bi ma chama ya ko shika fo na ma akili tu ayirla min yi mali ta se seda uma ta se imoma ko amra jile bi kulu kele ni konnana ga kulu in konnana na ma akili tu ayirla fami ko ni gele ko yam se ka fo abe ka ba o ambi dugo de ke ina fo ya fo chugo mina fami ni je kalo kle nani ni na la ma basike min yi
ni nyonyi mu ka ke akaraka o fe gana fa bala no bi ke sedo mo ka nyonyi kuno ne la ya ni sababe min ko ni mali amna bo gela kon na o ni ya takalaje min ni anga jumna fa nyamai ni o yi premier ministre su ko kala maiga le ku ya jira ka fo ku fe mu mali ni sida o che ko ni fe ni chini mu biteme o ambe dugo ke o ka tuma utuma jugula wala sa famille ni ran pro yam se ku lu fana ni ngi sebe bi na ya sama ko do tutor ko na mama nya sebe o de mi bina jandu bi ay bina jandu mi amba fo ka tutor ma bela jele fo ayo ko poto ko no mo be ngani ya ko ni kan ke batika ko nyumai ramo abuture ni fina ko be ne be tike karka du me boni sebe adu ka ma ko républicain ko ala kononi ayo ko ni ya me alisa amokadi ko na saradun o ta ko be baniza minye ka fo kata ijila a ibai ka fo akoni akali be gele ya bi million nani nate ma mimbulu ayo ete norida ambe wati mina ibina ka fo million saba fo kata se wa keme ani wa bi kono to ndona sima o te million nani dafale sa en 2022 rotai kana be sa 2020 fo 2021 ma ibina ka fo wari ko ni kumeti jo million fla ani wa keme ni wa binani na o ndona shidu nga ambe wati mina bi fika seni wali da ke ma wala sa ebe se kata ijila tuga mina gouvernement ta sera le kon bola ba fo kata se munumbe kenyira e barala olu yere kon bola ni kunye la sele min kera docteur Abdoulaye Fatah Sisi ni ale yere yi ambe iji yere bara bela jire o so nyemaya o be ale yere kon bolo ina ko mi mejone haji ina ko mi anya fotogra mina wati timolona fo kata se sa 2020 2021 ma aywa iji yere kon kum balila ka da bana min kun keleme ka jie kana mini no o ye covid-19 ye coronavirus o gara sababu ye nga nyineta iji ibina ye ka fo no ye makan ko ni ye sharia do boka bi wala sa e ga se gata iji la fo ishi ko ni kana teme sa bi woro ani duru kan o bene teme ko fe kalo woro ni abe fo mi ko vaccination no o ye bolo ci seben ye ay wa fo ko ka sore bolo ko ka testi do be na be fo mi ko PCR ni ka nyeshi bana yi no ye covid-19 ye ki ko fene ke ko nga ni bele teme ko fe ibina ye ka fo temelina mali yere ko ni keleme ka mada ke mi ka kalfa madi malima o kumeti jo ma batan ani saba fo ka tase keme saba ni mugani saba ma nga ambe wati mina ko ni chama mbora la kui mali takera ma ba woro ani ma ba bisaba ani fla kama ma ba woro ani bisaba ani fla donc o fene ko fe sisa gouvernement ko ni ala ina lebe ma keme shigini sabata nga ma ba to ma ba duru katabla bishigina ka alebo di kanyere etigila moma nga ni bela jere ko fe ibina ye ka fo minye ka fo sono otola minye ka bo passeport wele ko ni fene tola ko on ibina yi ka fo ni bela jele temel ko fe ko iji ko ni tara wali atemera million flani kuma fenka kani jo fo million sabani akuma fena bini watina wajira ka fo ko million kele fo kata si wa binani ni koma olude ko ni farlaka minye ka fo mi bolo farlaka nga minye gouvernement ko ni tay aywa ibina yi ka fo kata si million nani wa mwa ani wa keme ani wa mugani ko on ibina yi ka fo kasoro santimoluna wa million fla ani wa keme ani wa bishigin damalo aywa kateme san 2020 wakati la no o kunye minye kenyere tikila mugo ko ne ko ntai ibai ka fo ni frankan on ibina yi ka fo frankan ko nite an ka jamana no aba fo ni fotowala aywa ka bora saudiya ka yira la wari uya yira ka fo fenchaman be no o ye minata fo ka tara fata bara mu meke ni no olu waru le bora wa bina ni na fo ka ni jo fo million kile jona shila aywa ko ka feno fene be na fo mu ko iva ko feno bora atoko di kemo keme aywa fu ani akunga fen duru o boro la kani jo fo tan siguroma kemo keme ona ni jo fo siguroma tan duru la o ibina ye minye assurance maladie kata se PCR ma ko otari jo fo wata ndo na shila o fene bela jele ko fame wati mina ko tajire ko ni fene gela lembe ko nunu be gela be on ibina ye ka fo ko yine iji mamun ko ni mesigata iji la ko iba ye ka fo san 2020 ma do go lu kunya la yini ko be aywa ye moria di ulu folo di ma kana be san 2021 na on mun fene ya do san 2022 la aywa ko ni ala sona ma be ko ni meta nga ko ba la yini folo ka sira di mati molo ni ma ko ni ye bela jele fo ka gouvernement ko kay ngene ala ministre somi ni o nyeshine mo ulu yele ka bara de ma no o nyama yam de be docteur Mamadou ko ne fe aye foli ke kanyeshi mu bela jele ma ni fasiriye minye républicain fasiriye ulu bela jele ka kuma
Suleiman Aidara Chefukɛ maganta in ma ɲɔgɔn kabako ye namara ni janfa de bɛ na jamana ɲɛmaaw b'a la min ye agencistiw b'a la ni gouvernement ye ni privé u bɛ ka maison adi min fɔ n bɛ nin ko ɲɛdɔn i n'a fɔ n tɛgɛ ci ni san 2 san 3 mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara hiji la aw tɔgɔ an maa saba de tun b'a baara kɛ baara tun tɛ kɛ maison adi la waati a baara tun bɛ kɛ min ye Air Afrique siège la ka gun CICB la an tun bɛ baara in kɛ yen u bɛna ka na mɔgɔw ta min ye centre islamique la maison adi la o b'a sɔrɔ anw tilala lisiw la ka ban a bɛna ka na daw kana taa mais je vous assure n'aw tuna maga bɛɛ de ye hijiden Mali hijidenw dɔrɔn o dɔrɔn de bɛ yen nɔ ni gouvernement ye privé o t'a la million kelen ni fɛn tun b'a ani se ka bɔ waati ne yɛrɛ y'a jateminɛ bingani kɛrɛnkɛrɛnna dɔrɔn de gouvernement ni agenciw ni ɲɔgɔn cɛ janfa de don jamanadenw ma dɔrɔn si ma fɛ ka nin yɔrɔ de fɔ n'a ma ɲɛ a ka nɔgɔ gouvernement bolo mais gouvernement t'i sa taa ni mɔgɔw ye ka ban ka taa ni mɔgɔw ye bari privé ninnu ka sɔrɔ sɛnɛ in ka ban privé ko tɛ yen gouvernement ko tɛ yen ko privé ninnu minnu bɛ ka ko yɛrɛ ɲɛnabɔ ko privé in t'olu de ta ye wa walima bɛnkan mun ɲɔgɔn cɛ Suleiman Aidara Chefukɛ min ye kuma dɔw la i jugu n'i y'a ka fini ye i teri kana bɛɛ i bɛ siran ko ka Mambe Keita l'épervier du Mandé k'u y'a kana bila a ka taa so min ye kuma Mambe Keita ye min ye hakililajigila maliden don mun tun ye polisilaka ye inspecteur de police don min ye wulikajɔ ye a tɔgɔ a ye Mali fan bɛɛ lajɛlen minɛ ale kun taala taamana kabini a bɛ waati dɔɔni bɔ sabula fɛn min ye an baarakɛɲɔgɔn min ye Birama Ture ye u ka tunun ko kumaw la min ye sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ minnu kɛla a ye fɛn caman fɔ a ko kun kan min ye Papa Mambe Keita a taamaɲɔgɔn min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ an k'a fɔ kunnafoni siraw fɛ n'a bɛ kuma caman fɔ ni o bɛ a lase ni o ye Adama Darame ye journaliste min bɛ yen nɔ ni o ye le Spix ye ko n'a kɔrɔdɔnba ale de ye o ɲɛmaa ye o kun ye a jira k'a fɔ ko Mambe Keita dalu caman bɛ a bolo min ye fɛn min ye Birama Ture o tunun ko kan procureur min bɛ yen nɔ n'o bɛ min ye communicateur la procureur mun bɛ n'a bɛ fɔ ma ko procureur anticriminalité o ale kɔni ye antiterrorisme n'a fɔ o ye wele bila ma a tun ye Bamakɔ yan nɔ mɛ kalo tile 6 o y'a sɔrɔ a nalen ma tɛmɛ tile 10 hakɛ kan min ye Papa Mambe Keita ye a kɔni a welela mun kɛ o ni a kumana Francis kɔfɛ k'o y'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye ni kuma ninnu kɔni a kun kɛlen bɛ ka kun gulonnen don o Papa Mambe Keita nata min kasoba kɔni o sigi la dala ɲininkali kɔfɛ min ye a tila kasoba la ale ye a yɛrɛ kaso kɔnɔ ni inspecteur de police tɔ ne yɛrɛ tun bɛ kɛ sababu ka maaw bila ka na yan ne yɛrɛ fɛnɛ kasobon kɔnɔ a kirina a gɛrɛla kaki o y'a ta ka bɔ gara la ka taa n'a ye min ye an ka kɛnyɛrɛ ye min ye kɛnɛyaso dɔ la olu y'a lajɛ u tila ka segin ka na kasobon kɔnɔ waati laban in na i n'a fɔ a yɛrɛ ka kɛnɛya kɔni fari kɔni o ma jugu kosɛbɛ ni 24 kasolasigi kɔfɛ min ye procureur ye min ye juge dɔ ye communicateur la o kɔnɔna n'a yamaruya fɛn min ye liberté provisoire ye k'o d'a ma a ka taa so min ye Papa Mambe Keita ale tɔgɔ bɛ dossier in na cogo min na min y'an ka jamana politique kɔrɔ denkɛ ye min ye ne yɛrɛ bɛnkɛ n'o ye Mbeni den Karimu Keita ye o fana tɔgɔ b'a la min ye Burama Ture ka fagali ko a ko na se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ Karimu mana wa ɲininkali tɔ min bɛ yen nka min kɔni ye jɛlen don o de ye k'a fɔ fɛn min Papa Mambe Keita ye a kɔni bi a bɛ a ka so a bɛ ka fɛn min ye fanga ma olu kɔnɔ sani kiiri bolola waati cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ min ɲininka l'éducateur du renouveau kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye o de ye ni Ala sɔnna an bɛ l'éducateur du renouveau maa bɛɛ lajɛlen fo ka o de yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ Abdou ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko le combat i bɛna ye maa dɔw la maa dɔw fɛ taama ayiwa maa dɔw fɛ kɛlɛ ka fisa n'u fɛ taama ye kana kuma fɔ ka wajibiya to a la naloma fɛ kɛlɛ ka fisa n'a fɛ teriya ye wa kɛlɛ ka fisa n'a fɛ taama ye ayiwa karamɔgɔ Abdou n y'a fɔ i ta fɔcogoya la min ye sira kan Chefukɛ ko naloma fɛ kɛlɛ ayiwa ko o ka nɔgɔn ka tɛmɛ a fɛ teriya kan kuma ɲɛna ayiwa basi tɛ min ye a tɔgɔ min ye kɛnɛba n'o ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛba ayiwa o imami n'an ko a imami ayiwa a seli kun kalifalen bɛ maa min na wali ka d'a kan Mamudu Diko ale de kun ye Umaru Jara yamaruya k'a fɔ seli ni maaw ye nin kɛnɛ in sanfɛ nka bi an bɛ waati min na o imam Mamudu Diko kelen ale kɛra sababu ye n'o ye Umaru Jara ale kɔni ye minisiriya sɔrɔ ayiwa ka don ni ka minisiriya sɔrɔ
ale kɔni ye ministeriya sɔrɔ ayiwa ka don ni fanga in na nka i bɛna ye k'a fɔ o kɛlen na waati kɔni tɛmɛlen na min kɛra ka bɛn ni a ye ɲɔgɔn ye dɔ kɔni tun bɛ yen o ɲɛgɛn sen fɛ i bɛna ye k'a fɔ Imam Mamudu Diko a kɔni a kumala a ye kuma jumɛn fɔ n'o ye arrogance ye n'a bɛ fɔ o ma ko kuncɛbaya a tɛ fɔ ten o bɛ taa se diɲɛ kelenya tɔnbaw olu ka orgueil n'a a bɛ fɔ o ma ko yɛrɛbonya ayiwa ka ko ni yɛrɛbonya ni kuncɛbaliya ko o de kelen bɛ sababu ye malidenw kɔni bɛ ka sa dɔɔni ayiwa ko bɛɛ lajɛlen ka jisuma dɔɔni k'i koli ji la min fɔlen ye min kɛ i bɛna ye k'a fɔ Umaru Jara ayiwa ale yɛrɛ de kɔni wulila ko ka Imam Mamudu Diko ka ale jaabi hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ waati la i bɛna ye k'a fɔ ale kɔni bɛɛ kan ka imamu jaabi nka ko nin waati in na ale man ka imamu jaabi bari ka d'a kan karaba ale yɛrɛ kɔ ale kan k'i ɲɛ jɔ olu la min ye k'a fɔ ko kanamu ale yɛrɛ ka dukɔnɔmaa dɔ tɔgɔ yir'o la ka sɔrɔ min tɛ sariya kan o yalima a y'o ɲɛ sɔrɔ wa min ye k'a fɔ logement sociaux ko o min bɛ senna n'ale yɛrɛ tɔgɔ yir'o la o yalima a ma se k'o ɲɛnabɔ ale kan k'a fɔ k'ale bɛ imamu yɛrɛ kɔni jaabi wa i bɛna ye k'a fɔ tiɲɛ don gɛlɛyaw kɔni de kɛra sababu ye imamu ale ni Umaru Jara u kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na ka wulikajɔw kɛ min ye i yɛrɛ bɛn kɛ i y'a fɔ cogoya min na Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ka ɲinɛ a la wala ka se k'ale ka fanga dafiri o fanga dafiri in na o de nana kɛ sababu ye ayiwa ka fanga kalifa maa minnu bɛ yen bi n'o u bɛ se Asimi Goyita ma fo ka na se Sogɛli ni Umaru ninnu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa kuma dɔ la k'u ka nin fanga in ko u kan ka ayiwa u ka nin fanga in u kan k'a dɔn imamu ye bari ka d'a kan imamu ka wulikajɔ ayiwa o kɔni bɛ kɛra sababu ye olu kɔni ye bi n'o ye jamana in mara olu kɔni sera k'o sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na gɛlɛya kɔni bɛ halisa u ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya kelen in kɔni kɛra sababu ye ni Umaru Jara ale yɛrɛ bɔra imamu ka tɔn na o b'a yira k'a fɔ k'a tɛ semasi tɔnden bilen a taara ka taa ka jɛkulu créer jɛkulu min n'a bɛ f'o ma ko mouvement populaire pour la justice faso yelen ayiwa kɔni o y'ale ka jɛkulu kabini n'o kɔni kɛra sa hali semasi ka réunion ninnu kɔni i bɛna ye k'a fɔ min ye Umaru Jara ale kɔni tɛ y'o la tuguni ni tun ye fasiri ye mun ye Den Sanogo ale ka fasiri ye anw ye mun sama ka bɔ le combat kɔnɔ min ye le combat bolokuru an b'a fasiri jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye sirifukɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni kuru ma to maa min kɔnɔ min ye bi o tɛ kɔnɔ min tɛgɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko nouvelle horizon min ye ɲɛdankura ko fɛn min ye gɛlɛya kɔni bɛ ɲini ka don kɔrɔnfɛla fan fɛ janko Mali cɛmancɛ fan fɛ aw ni minnu bɛ bɔ Mali la min ye ka Mali cɛci ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani jamana kɔkan na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni b'u kan sira min bɛ yen nɔ n'u bɛ Douentza ani Gosi o ko fɔ min kɔni ye tarata don tɛmɛnen ye i b'a ye k'a fɔ kari tan duuru bɛɛ lajɛlen kɔni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ sira fan dɔ fɛ tɛmɛli gɛlɛyalen don dɔw fana bɛ sira fan dɔ fɛ tɛmɛli gɛlɛyalen don ko nin ko ninnu bɛ kɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ tile saba bɔɲɔgɔnko ni gɛlɛya kɔni a bɛ sen na min ye wulikajɔ ye o kɔni bɛ kɛ jamana marabagaw fɛ janko finitigiw fɛ walasa kana ka se ka sabati nka hali bi gɛlɛyaba kɔni bɛ fan dɔw fɛ sabula dugu kɔnɔna na a jamana kelen kɔnɔna na maaw bɛ bɔ yan fɛ ka taa yanfɛla la n'u ma ɲɛ sɔrɔ i b'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ko a nun donnen don min ye Boni min bɛ Mopti mara kɔnɔna na olu kɔni kɛlen k'u ka dugu kɛlen bɛ k'a da suwari k'a kɛ i n'a fɔ gɛrɛntɛ wɛrɛ b'u ka dugu kan i n'a fɔ farabukaw ye mun ɲɔgɔn kɛ Segu mara la k'u bɛ ka o de kɛ maa minnu bɛ k'a kɛ jɛrɛjɛkulu saba don o ko mun ma ko Katiba min ye la Katiba Serma ka bɔ yen nɔ ka taa Katiba min ye Masina ani min bɛ yen nɔ n'o ye jɛrɛjɛkulu sabanan ye o de ye Ansarune i b'a ye k'a fɔ ninnu jɛkulu saba olu kɛlen bɛ ka min ye sunɔgɔ ye k'a gɛlɛya ni yɔrɔlamaw ma ko nin bɛ waati jan bɔ min kɔni ye gɛrɛntɛ a sigilen don mobilitigiw olu balannen don i b'a ye k'a fɔ minnu ye taamadenw ye olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na min ye musow ye den fitininw bɛ u sin na olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin taama na den dɔw tɛ kalo wɔɔrɔ yɛrɛ bɔ aw bɔla ni musakanin min ye an bɛ bɔ an ka yan dugu in na ka taa an ka yɔrɔ la ko musaka bɛ dunna ka ban hali telefɔni yɛrɛ chargeli f'i ka wari dɔw bɔ ka o di dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 40 o t'a fa dɛ dɔɔnin dɔrɔn de k'a la walasa fɛn min kɔni ye i ka se ka isumaw wele i ka lahalaya d'u ma min ye dugudenw ye dɔw kɔni olu kɛra maa ɲumanw ye olu bɛ ka min ye ni maa ninnu sɛgɛrɛ ni dumuni ani ji ye walasa fɛn min ye gɛlɛya u bɛ se ka fo u la cogo min na o ye min ye ka bɔ Mopti yan fan fɛ nka fan dɔ in fana fɛ min ye mobili minnu bɔ Gawo ka na olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na sabula Douentza olu fana jɔlen bɛ o yɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ nin kɔni gɛlɛya bɛ min ye Mali cɛmancɛ bolo ale fɛ bi nin ye sɛbɛn ye fɛn min bɛ n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Mamani Ture Mamani Ture an b'a fɔ ka Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abibu Ture
ibina ye ka fo ne yɛrɛ bɛnkɛ Umar Mariko ayiwa k'a ye n bɛnkɛ don Mariko lɔngɔ ama boli dɛ n bɛnkɛ ma boli dɛ n yɛrɛ bɛnkɛ don o kuma ka ɲi dɛ ayiwa a k'a ta ka boli sen fɛ bɛnkɛ danga kɔni kana n sɔrɔ a to muso fɛ Aidara nin ma ɲi dɛ naam ayiwa sɛbɛn kɔnɔ kuma don ni sɛbɛn ta kuma don fasiri ko cogo min na ayiwa ko bɛnkɛ kɔni y'a to boli sen fɛ a kumara a ko ale ma sa bana t'a la ko wa ka ale ma minɛ fɛnɛ k'a bɛ Mali kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ne bɛnkɛ kabini waati jan ale kɔni ye kɛra fanga sinɛ ye ayiwa a y'a yira diɲɛ bɛɛ la ko bi an bɛ waati min na ale kɔni ma sa a bɛ jamana in kɔnɔ bari jamana in ye jamanaba ye wa kɛlɛ min n'olu y'a nun don ko kɛlɛ in kɔni a bɛ taa fo ka taa yɔrɔ min na koyi ni kɔni sɔrɔla awɔ meja Guinée fɛ anw tɛ siran i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ kalo 2 ɲɔgɔn si bɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a kɔni ɲɛ kɔni tɛ ka se ka d'a kan an bɛ waati min na kabini n'o ye avril kalo tile 4 ye ayiwa i bɛna ye k'a fɔ ni a kɔni tilala kiiri tigilamɔgɔw la ayiwa ni waati tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ni a tɔgɔ ye min ye u taara ka taa ɲini fɔ a ka so ayiwa o kama ayiwa kunnafoni kɔni min dira ma ka a bɔli min kɛra o senfɛ ko ne bɛnkɛ kɔni ma segin so fɔlɔ anw m'a ye anw balimadenw anw m'a ye politikitɔn maaw olu si ɲɛ ma da anw bɛɛ u kana bɛn ni denw minɛ olu b'a yɔrɔ dɔn u kana s'anw ma u kana s'anw ma i bɛna ye maa si de kɔni tɛ a yɔrɔ dɔn ayiwa hali kuma min yɛrɛ kɔni filɛ ka bɔ meja Guinée fɛ tɔndenw b'a la k'u yɛrɛ ɲininka tiɲɛ don wa nkalon don wa ko olu kɔni tɛ se ka o fɛn fɔ maa si ɲɛna min ye n'o ye Mariko ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni a diyagoyara a ka boli bari ka d'a kan an y'a fɔ cogoya min na avril kalo kɔni tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ a kun ye kuma fɔ kuma min ni o ni yɛrɛ o tɛ bɛn o de nana kɛ sababu ye ni u ye a minɛ ka tɛ a bila bɛrɛ la ka ɲɛsin bari a kun y'o ɲɛsin an ka dɔgɔtɔrɔso Kɔgɔla Mayiga ma a ka kuma fɔlɔ kɛr'o ye nka kuma filanan in kɔnɔna na a bɛna yira k'a fɔ video de la min b'a yira k'a fɔ ko Mali kɛlɛkɛcɛw ko olu kɔni bɛ ka Maliden ŋanama sumaliw u bɛ ka bin olu kan ayiwa ko olu bali u ka hadamadenya la ka dantɛmɛ wale da olu kan o kuma min kɔni sɔrɔla da ayiwa ɲini kɛra k'a kɔ n'o ye kɛlɛcɛw olu kɔni taara ka taa ɲini a ka so nka u taara sɔrɔ a tɛ yen nka kuma kɔni ci kɔni fɔra a ɲɛna ci fɔ a ɲɛna ayiwa a bɔli min kɛra o senfɛ an bɛ waati min na ko a kɔni a ma segin so fɔlɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ balo la foyi t'ale la ka kɛnɛ wa a bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko kɛlɛ min n'o olu kɔni b'a a sira kan ayiwa ko kɛlɛ in kɔni ko o b'a kɛ fo ka taa se a dan na ni kun ye Umaru Mariko ale ka kumakan ye anw ye mun sama ka bɔ n'o o ye l'histoire kɔnɔna ye min fasiri kɛra Umaru Angoyiba fɛ min ye Sulemani Aidara sufukɛ min ye n'i ko k'i cɛ ka ɲi sufɛ dugu mana jɛ i b'i ye n'i tɛgɛ don balan kɔrɔ i bɛ bɔli sɛbɛn ye an ko mun ma ko l'indicateur du renouveau fɛn min ye gɛlɛya ye ko a nun bɔla sabula min ye sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛ mana kɛ ka ban maaw b'u jigi la fɛn min kan o ye a tɔnɔ ye min ye kumantukaw fɛ yen bali 1,352 fɔ cogo wɛrɛ la min ye kɔɔri ye i b'a ye k'a fɔ kɔɔri kɔni ta tasuma mɛnɛ na ten fu min ye tɔni 300 bɔɲɔgɔnko o bɛɛ lajɛlen kɔni o jenina k'u ban a kɛla min ye mɛkalo 20 n'a fɔ 31 i b'a ye k'a fɔ sanpɛrɛn de ye min ye yɔrɔ gosi o kɛla min ye tasuma wulila kɔɔri o jenina fɛn min ye min tala min ye tasuma faralen kɔfɛ min tala sisi la o de cɛla kosɛbɛ fo ka taa fɔ a to ten min kɔni ye Buguni gouverneur ye ale wulila ka bila délégation ba ɲɛ o nana ka na kow lajɛ fɛn min kɔni ye bi sɛnɛkɛlaw bɛ ka mun ɲini o de gouvernement bɛ se k'u kulomagɛn cogo min na sabula min kɔni ye kɔɔri ye n'o fɔra ka ban min ye sanujɛ o de don a mana kɛ k'a fɔ fɛn min ye k'a fɔ tɔni 300 bɛɛ lajɛlen ye min ye zone kelen kɔnɔna na k'a bɛ gɛlɛya ko fɔ nin kun ye sɛbɛn ye min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ n'i ɲininka l'indicateur du renouveau kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye rédaction ye ayiwa basi tɛ n bɛ indicateur renouveau a n'a rédaction bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou mɛ n tɛgɛ don Nouvelle Horizon i bɛna ayiwa Nouvelle Horizon kɔnɔna la ayiwa i bɛna ye k'a fɔ ayiwa sɛbɛnkɔrɔ kuma a kɛ bɛ cogo di fan fɛ karama ɲagami a ɲagamina ka kira ayiwa naam an taa n'a ye ayiwa sɛbɛnfura kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ min ye an bɛ waati min na politiki kɔni bunakun kan ayiwa a gɛlɛyalen bɛ kojugu gɛlɛya o bɛ n y'a fɔ cogoya min na o bɛ ni an taa n'a ye naam
politique buna ko ka surtout que gɛlɛya bɛ yen nɔ min ye gɛlɛya ye a kɔni a bɛ ɲini ka ɲɛdɔn sa a bɛ jɛnɛjɛkulu min ni ɲɔgɔn cɛ min ye mun bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye gesedala ka tɔn gɛlɛya in bɛ yen nɔ nka min kɔni ye gɛlɛya ye an bɛ dugawu don ni kala ka na ni nɔgɔya o ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛn min ye wulikajɔ wɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ bi i b'a ye k'a fɔ o fana bɛ yen nɔ min y'an ka finitigilakaw ye min ye wulikajɔba ye u b'o la bi a bɛ sɛbɛn min kɔnɔ n'i tɛ ka don o de ye nouvelle horizon ye n'o o ye ɲɛlan kura ye min ye Sulemani Hayidara Sufukɛ min ye avion min kun sannen bɛ Mali jamana ɲɛmaaw fɛ n'a kun gulonnen bɛ min ye Espagne jamana ale kan i b'a ye k'a fɔ fura bɛ ɲini ka sɔrɔ gɛlɛya in na dɛ sabula min kɔni ye Mali jamana faamaw ye u ni min ye Espagne kaw ye u kɔni nana bɛn fɔ la Amérique kun kɛlen ka sababu ye ka pankurun ka gulo nka a bɛ n'a fɔ bi kɔni bɛn kɛla fɛn kelen kan kuma ko Kaza C295 min ye pankurun ye a kunbɛla min ye tarata tɛmɛnen bɛ kalo tile 31 min ye Bamakɔ pankurunji kɛnɛ Ala ma hinɛna mun b'an fa président Modibo Keyita ale tɔgɔ la Senu i b'a ye k'a fɔ min ye kɛnɛ in kan sɔrɔsilakaw ka baarabolo faraw ani ka taa se u ka ɲɛmɔgɔbaw ma état major olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nɔ o fɛn min kun bɛ yen nɔ a kɛ kun ye walasa ka se ka taa pankurun ka se ka a kunbɛn mun kɔni ye nin pankurun ye i b'a ye k'a fɔ a ka fanga a barika ka bon fo ka taa fa to ten sabula fɛn min ye kɛlɛkɛcɛw ye u ta ka taa min ye kɛlɛdagala a b'o kɛ min ye wulikajɔ wɛrɛw ye min ye ka se ka taa da jugu kan min ye o baara ye a b'o fana kɛ min ye jamanadenw ye maa caman kɔni ko nin pankurun kɔni a sɛbɛn mɛnna a baranen mɛnna min ye a sanna minnu bolo k'a fɔ a ka n'an ka jamana kɔnɔ n'a ma ye k'a fɔ k'a kɛlɛ o cogo la a ka ɲɛɲini ka ɲɛ sani pankurun in ka se ka bila min ye bolo kelen kan k'a fɔ pan ka kɛ n'a ye ka sankaba minɛ u k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ fɛn minnu ni fɛn minnu pankurun in na o ka se ka ɲɛdɔn bari n'i y'a ta k'a lajɛ bari a mɛnni min kɛra kun kan ka y'o la bari o kun kama dɛ u k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye an ka jamana finitigilakaw ye olu ma se ta u bɛ ka wulikajɔ caman kɛ walasa fɛn min ye jamana ye a bɛ se ka lakana cogo min na nka minnu ye pankurun ye minnu y'a bali ka na olu kun y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni kɔnɔ ko bi fɛn min ye lakana tigilamaaw ye janko sɔrɔsilakaw k'olu bɛ denmisɛnnin fitininw dɛ denmisɛnnin minnu si ma se san 18 ma dɛ k'olu ka olu de ta ka u don min ye an ka sɔrɔsiya baara kɔnɔna na ko an ka sɔrɔsilakaw bɛ k'o kɛ ko hali min ye Bamaji jɛkulu k'olu fana k'o kɛ ko walasa fɛn min ye Allemagne ye ko na bi o fili minɛn kɔnɔ i n'a fɔ olu ye ɲinini caman k'a la Amérique jamana de kun ko pankurun kana di an ma fo k'u ka ɲɛɲini e kuma ye bama an ka cɛkɔrɔba bereti wɛrɛ bɛ nin ka bere bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a ko ye denmisɛnnin n'a fɔra ko nin ye denmisɛnnin ye ko minnu ma san 18 sɔrɔ nin tɛ kuma jugu ye an bɛ dugawu de kɛ min kɔni ye nin pankurun ye o fana mana na fara min ye minɛn tɔw kan an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ o ka kɛ sababu ye fɛn min ye an ka kɛlɛcɛw ka se ka dɔ fara kan o k'a sɛbɛkɔrɔdala o fɔlɔ san'a ka baara daminɛ nin min ye sɛbɛn ye an ye mun bɔ min ye nouvelle horizon kɔnɔ min ye tuguna a Traoré ale tɛgɛ nɔ siga foyi t'a la i b'a ye nin waati yɛrɛ la e ko comment on appelle an ka kɛlɛkɛcɛw e ko u yɛrɛ ka avion jɔyɔrɔ a tɛ ni kana fasa parking fara parking yɔrɔ ayiwa n'o don ka dɔwɛrɛw labɛn ayiwa karamɔgɔ Abdou Ture nin tɛ baasi ye i bɛna ye k'a fɔ ni kɔni ye sɛbɛn ye min ye ni anw ye min bɔ ni ye bugu jara ka sɛbɛn kabako fadunya farangaba ayiwa ale kɔni bɛna mun de yira k'a fɔ ko min ye Suta Dunu bɛɛ b'a dɔn kɔrɔlen ko su dɔ kɔni yɛrɛ nɔ a bɛ i na ko min a kun bɛ yen ka tori yɛrɛ min kɔni kun ye bozow n'o olu ye minnu bɛ mɔni kɛ ji kan olu kɔni ka bato kurunboli senfɛ olu de kɔni taara su in ye ka bɛn ni min kɛra ka bɛn ni jumadon yɛrɛ mɛ kalo tile 20 sɔgɔmafɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ayiwa kɔni ye su in bɔ ji la ka maaw wele n'o ye 16e arrondissement ye ayiwa olu fana natɔla ni maa minnu nana n'o olu ye lajɛli sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ayiwa olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ayiwa ni kɔni ye maa ye ni a tɔgɔ ko Kisiman Sanogo san 36 kɔni don Dumanzanaka yɛrɛ kun don a fɔcogo yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ maa min don kunkololabala kɔni o kun b'a a tigi la nka i bɛna ye k'a fɔ kɔni ye su in kɔni bɔ ji kan o b'a sɔrɔ k'a fɔ a tununi min kɛra a somɔgɔw kɔni kun ye kibaruyaw bila u taara ka taa komisariyaw la ka fɛnw kɛ yen nɔ ayiwa olu ye to kumakan minnu fɔ ani olu ye minnu ya olu dala ɲɔgɔn ma a yira k'a fɔ ko olu de kɔni ka su in kɔni don nka sɛgɛsɛgɛli tɔw kɔni bɛ sen na ayiwa
anana togodi bari yoro in ba fo togodi ko soni ke yoro do aywa anana soni sira le pewa warima aywa akoni akera maye mami tara badala atora yira yiwa ininga ko ni besina aywa dona na tawla ni ala sonama kuna funu medam ma ko ni ke bujira ka sebe anyi ko kabo ko ni tiga bo kaba ko ne referendum tiga ga balanko ni bo sebe ni mi ko beno no we kaba ko kele ni alibi min ni bo ko kaba ko ni ko bankela min ni bo ko konnana krena min ni je kalo kile folo no bena arabaduma ibay ka fo min mu tatitiki do na to ko Boubacar Jara samuka ani saba min ko ni gele o mi ni ka so la fi bugu talko ay do de tayno mu ko kata talko kaw feeno o usiri la fi bugu kabo do la ko kat min matumba o rofe aka fara min ni otiye ko ni pistolet automatique no o ye pay asara ko boko da atamana min mi joka mutu ya mi asisa min ni kamale ni afana ni falendo min yi akoni yi mutu mine aya bela gile mine ani ila min talo betala boka bi nyonfe o bole ka bi min yi je koni sira ka mutu taxi ka ata ka min yi ka kene mine o kele o roni bela gile mutu taxi wala nana alko ma nkono ni nere mutu taxi de do de binaka sa o yi chege ka ge bu ka kuli o tala so che mutu kan na ke ka che fana bole me ka be dinga do kono mutu bi kere fe alu fosi dinga kono o yi che min yi o yi mutu ta min yi lakana bo yi ka ulu mage pompio ulu tala cheta katana e Gabriel Tula o ye che laje o ya ka fo min ko ni asbe juguni do wa jugunda yi ma ko ala asala mun kala kaba koy o ye che nde fuye ka a poshi ko na ka ulu sbe laje unda na ka fo min ko ni che ni police la kare koy dem sande do min yi police la kay o ko ko ni akelen bi fami ko ni jumra do ni ay mo so be kamana ga police sebe ay la police men fasiri fo siga na min kelimbe o de ka wa sega police la kay ka carte ba ku meloti e ga fo meloti ni pistolet ani chargeur mu ba absaka ke carte la digi da mun ko ni fenge folo ya fo chumila mun sala jila mo ko atigidu mun sa parce sebe mbola ko ngorita wa o ni fana police ko sebe ni bola sigatenna o photo bala femme da falendo ma fa ko chargeur bala donc bi ko ni min ko ni senge arrondissement mo yubi ka lajel krelen dela ko kan wala sa yelinga siga da kan chumila ni we sebe ay mi france ko ko na mi bugu jara ale da sebe il faut que agato min la bo fe agato ni min jom kamu mutukutu yona kera na mi mame nga wati kono sa o de ne mu damde ga kana hamiya kana joro sabula wati to fu fe be no o bala jili ler kini bonongo na fa ga chugo mina o yi atai min ye jawi jolu alek mi kande wala sa fe min ye kuma kawo ko siga si awma esa trawo sona le na sigi min ye sumal aidra shifuke abdu turi ay ga fu kono kuma kala min ye ni wati na bogar fu mo kan na me ka bo e karwan kurkaw fi ngafo min ye malki el kuy ka bo min ye ni wati na amdalay ngafo ba fana yi ni na make min ye Amadou Gadio ko alu radio la voix du Fladugu o nyamai anaka na micro kambu fu amina kulukani min ye Isufu Jabi alina kala micro ambu bla gile fu kulukani radio min be no ni o ye radio islamique kulukani ambu fu min ye kulukani timana nyamai Mamadou Bili Touré ana fu musumara Touré Penda Traoré ani Dawda Kulubali Papi ambu bla gile fu amna tani dimsanu nga fu be ngum bla gile yi na nyu fu min ye Mali Amasadla min ye Kurwari ambi min ye Alliance Madikana amba fu ni wati na afana bi kan ni wati la jom kan atitima kan man adra shifuke e ko chugodi fuli kanga wala dako ay wati korone no foli koni pempe kulwana pempe nywana ni wati na be foli le so bu bela jeli ma tabarakala min ni la ba mbila du da awma na ba siga me no so ni kene kelinga do ko were ko foli so mana boni famille ko fara nyuma ko la kali aw yila jala ka fu ka wala men ko barkada jawi resi ko to ne no gatmi aw yronga ka tachi da bo kambe anga klitu nyona du da da nyina mai anga klitu nyona je du ngacha la ka herke malli malli mala gili no ni mbisi na sansa anga ga sababi anga direta no amar ko yo ka sila wuli no wila ko to ko fe akambe bye bye